alamisa février kalo tile 27 sanba 2025 an ka foli bɛ an ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati in na malikura kɛnɛ dayɛlɛnka ye nin ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA so b'a la Washington DC an ka kunnafoni ɲɛbilaw kuruba la olu filɛ nin ye ninnu ye. Niger fanga ye laseli kɛ k'a fɔ ko kasara kura ye mɔgɔw bila sangagɛlɛnbaw kɔnɔna na tuguni Doso mara la ka da mɔgɔ 16 ka fagaliw kan ka sababu kɛ dankarinijugubaw ye minnu waliyara seereyaw ka fɔ la jatigɛwale marifatigiw fɛ. Mali jamana kan katoliki kalansow datugulen don nin waati in na ka sababu kɛ u ka karamɔgɔw ka baarabilancɛriw ye o waliya ye kalandenw ani u somɔgɔw bila hakili filanfilanna baw la an ka laselikɛla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ bɛna an kunnafoni a taabolow kan. L'Amérique jamana kan ya Donald Trump min seginna ka fanga ta ko kura kabini janvier kalo la ye a ka kotigisow ka ɲɔgɔnnajɛ yɛrɛ fɔlɔ kɛnɛsigiw kɛ Elon Musk ani kotigi sɛbɛntiyaliw wasabulon fɛ bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛna détails di aw ma sisan kunnafoniw kɔnɔ. Ka segi ka foli kuraya an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ka fɔ y'akaw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye février kalo tile 22 ka taa a na 25 la mɔgɔw 16 fagara binkaniw sen fɛ bandi marifatigiw fɛ Doso mara la dugu dɔw kan ka taa Niger bayan fanfɛla la u ni Nigeria ani Benin dancɛw la Niger fanga ka laseliw la février kalo tile 22 su la ka dugu jɛ a 23 la Makani dugu la ka taa Junju sigida la a yirala k'a fɔ ko bandiw donna dugu kɔnɔ ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ne ka tila ka mugu ci u la a nɔgɔnin na u ye mɔgɔ 14 de su tɔmɔ ani ka saba jogin kosɛbɛ kunnafoni sira dɔw ka lakaliw la radiow fɛ u ye tasuma don u ka fɔli la so 50 ɲɔgɔnna ka fara butigiw ani sumanjiginɛw caman kan a radio sira kelenw ka laseliw la halisa a yirala k'a fɔ ko nin waliya ninnu kɛbagaw ma dɔn ni dankarili fasuya ninnu de bɛ ka waliya Sahel maraw kɔnɔna la kabini waati jan. Halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Bamakɔ awa kabini alamisadon na Mali katoliki kalanso karamɔgɔw ka lafasali kɛ kulu Bamakɔ Buguni Kulukɔrɔ ani Sikaso taw bɛɛ lajɛlen bɛ baarabilancari la ka da u ka saraw sɔrɔbaliyaw kan. Mariam Kuyate VOA Bambara ka lasilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an ye. École catholique fɛn bɛ Bamako n'an y'an senfa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la u bɛɛ lajɛlen kɔni datugulen don ka sababu kɛ kalanfaw kɔni murutilen don ni waati in na. An ka baarabila kunba kelen de don a kun ye wariko de ye wariko min don k'a fɔ ko fɛn dɔ wariko don o tɛ sara kalo sara an bɛ don min na ko bi an ka ma caman bɛ u ma u ka janvier sara sɔrɔ fɔlɔ janvier sara sɔrɔbaliya de ye an bila baara sonsɔrɔ la. Min ye école masaw ye sa ni an ye a ma damadɔ yɛrɛ sɔrɔ n'an ye ɲininkali tegun o la nka u ma sɔn ka kuma an ka kuma bara la u kɔni y'a yirana k'a fɔ k'u kɔni jɔrɔlen don baw k'u ka denw ka siniɲɛsigi dɛnnen don ni kalan de la o kama sa k'u bɛ welewelekan kɔni bila école catholique ɲɛmaaw ma u ni kalanfaw ka se ka bɛnkan sɔrɔ a ko yɛrɛ la min ye kalanfaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ k'u ma nin baarabila in yɛrɛ boloda diɲɛ kama k'ali sini n'u ka laɲiniw sabatila k'u bɛ walanw ta kokura. A gɛlɛyara an écolemètres yɛrɛ ma hali ka bɔ an ka so ka se école la a kɛra gɛlɛya ye an bolo an ma nin baarabolo kɛ ko fɛn dɔ min ka di an ye ayi gɛlɛya de ye a lase an ma hali an bɛ don min na i ko bi ni tile yɛrɛ kɔda na ni a yira ko saraw kɛra siga t'a la sini bɛ an bɛ baara ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko école catholique bɛ Mali région 8 de kɔnɔ nka nin waati in na kalanfaw ye walan sɛmɛ Bamakɔ marabolo taw kɔnɔ Kulukoro mara la Sikaso mara la nka Segu marabolo kɔnɔ ani San olu y'u ka baara sonsoli sɛbɛn ladon o hukumu fɛnɛ kɔnɔna na baw u ka laɲiniw tɛ kelen ye. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la. Hakili jagabɔlikɛla caman ye a yira k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw ka minancɛ ka bɔ Tchad jamana kɔnɔna la ani Sahel jamanaw kɔnɔna la caman ma sɔrɔla ka da irisiw ka kunnafoni propagandemaw olu labilaliw kan jamanadenw minnu sigilen bɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔna la kan. Ayiwa Mariam Traoré ale bɛ Henry Wilkins ka lasilikanw mana bɔ an ye a kan.
Tchad finitigi minnu n'an y'u ye yan janvier kalo laban waati olu yera de Faransi finitigiw tagalen kɔfɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 60 kɔfɛ. U ka tagali ɲɛnajɛ min n'a kɛra Tchad jamanatigi Mahama Idriss Déby Itno fɛ yera ni taabolo kura dɔw sigili ye sen kan ka Tchad kɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Nka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko a kumaɲɔgɔnya baaraw la tɛmɛna ni purubagani ye Rusila fɛ ni marabolo kɔnɔna in na olu minnu ka wulikajɔ fanga nɔ yelenba don kabri Faransi jamana ka finitigiw y'u kɔ don Tchad jamana la. Bakari Samba ye Institut de Tombouctou baarakɛla ye a ko la Russie profite justement de cette histoire coloniale de Rusila bɛ k'a bolo mɔnɔ bɔ ni marabagakɔrɔw ka tarigu kɔnɔ ka fara hakilina wɛrɛw kan ni u bɛ wele ko anti-impérialiste. Kono bɛ ka kɛ ni farafina gungana denmisɛn sifinw kuma yɛlɛmali ye u ka hakilina labilalenw na hali ka fara a denmisɛnnin sifin wɛrɛw kan minnu yankan yelen don Rusila jamana ka nafabɔ siraw la ka fara Faransi jamana ka yeli kan Sahel kɔnɔ. Tchad jamana jatilen don jamana 4 fɛ minnu bɛ Sahel kɔnɔ i n'a fɔ Burkina Faso, Mali ani Niger. Olu kelen kɔfɛ k'a ɲini Faransi finitigiw fɛ k'u ka u ka jamana bila min kɛra ni san 2 laban ninnu na. A jamana 4 bɛɛ lajɛlen ye u bolo mɔnɔ bɔ Rusila jamana nɔfɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw i n'a fɔ Samba y'a sɛbɛntiya ko Rusila bɛ kunnafoni kolonw cari bɔlɔlɔ siraw fɛ ni hakilinaw donni ye maaw kunna u ka ban Faransi ka taabolow ma ani fɛnɛ ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen cari ko min bɛ kɛ n'u ka kɛwalew n'u ka taasiraw ye. Rusila ye cakɛdaw dɔw sigi sen kan seko ni dɔnko nasiraw fɛ Sahel marabolow kɔnɔ ni san 2 laban ninnu na. Seko ni dɔnko tɛmɛsira dɔw fɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw minnu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛli ma y'a sɛbɛntiya ko Rusila ka cakɛda so dɔw bɛ yen minnu bɛ kunnafoni dilaw labɛn n'u ka hakilinaw ye u ka se ka kunnafoni juguw cari. Rusila ka lasigidenso min bɛ Tchad jamana kan ani ka fara Rusila ministri kan min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ma sɔn ka ni ɲiningali ninnu jaabi. Nga mun de la Rusila kelen don ka mago don Sahel jamanaw la. So through the disinformation campaigns, ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoni jugu carili yɛrɛ kofɔ baaraw ye o hakilina min sigilen don Rusila fɛ dabɔkun de ye ka gɛlɛya bin marabolo ninnu kɔnɔ. Rusila b'a fɛ de ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana ninnu ye ka Faransi nɔrɔ bila min bɛna kɛ Sahel jamanaw ka teriɲɔgɔnya sira jamana kelen pe ye. Samba ye nin fɔ. Sur le terrain sahélien, c'est-à-dire que la démarche de la Russie, c'est justement pour dire aux Occidentaux. Rusila ka madoni ye cikan kelen de ye min bɛ ka di a fɛ ka taa Occident ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la OTAN jɛkulu Faransi bɛ o min kɔnɔ. K'a fɔ ko n'aw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin anw ma an ka dugukoloko tɛmɛsiraw fɛ Donbass ani Europe gun kan an b'an ka tajuru sira bere ta ka ɲɛsin aw ma min taabolo bɛ gɛlɛya n'o ye Sahel ye n'o ye ka kɛlɛ bi aw kan Sahel dugukolo kan. Njamena bolongonaw la a lajɛlen don ko dugudenw caman hakililan de bɛnnen don Faransi ka finitigiw ka tagali ma ka bɔ Tchad jamana kan min hakilinaw kan ye u ka jamana ma u yɛrɛ fɛ. La France, nous on voit qu'elle n'a pas. Anw b'a dɔn ko Faransi tɛ ka dɛmɛ si don an ma o kama cogo si t'a la u ka yan ka taa ka bɔ an ka jamana kan u ka yan ka taa. Kabri Faransi ka finitigiw ye u ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ san 2022 waatiw la dɔ bɔra mɔgɔ fagata hakɛ la wa dɔ bɛ ka bɔ kɛlɛ la an ka marabolow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dangarili wale minnu tun bɛ ta an ka finitigiw ni jadijɛkulumaw cɛ n'o fanga tun yɛlɛnen don ka se kɛmɛdonya 65 ɲɔgɔn ma i n'a fɔ jateminɛli gafe min bɛ wele ko armée conflit location ani events data projet olu y'a lase cogo min na. Sisan bɛ taa République démocratique du Congo la alamisa don na fodonba 2 kɛra M23 banbancikuluw ka tɔnsigi senfɛ Bukavu ka taa République démocratique du Congo kɔrɔnfɛyan fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko M23 ɲɛmɔgɔba dɔ Corneille Nangaa ka fara mɔgɔ bahirika caman kun bɛ a tɔnsigi kɛnɛ nin kɔnɔna la Bukavu place de l'indépendance la ka bɔ o kunnafoni la kunnafoni wɛrɛ si ma di a nɔgɔni na a taabolo kan ayiwa a ka ca ne san 10 ɲɔgɔnna ye bi ayiwa République démocratique du Congo kɔrɔyan fanfɛla lamagalen don ni fitinɛ gɛlɛnbaw ye. Sisan an bɛ taga Laginɛkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Ibrahima Kasori Fofana n'ale ye Laginɛ premier ministre kɔrɔ ye ɲangira k'a bila san 5 kaso la ka da a ka yurukuyuruku taabolo dɔw ka foroba nafolomafɛnw kan ayiwa nin ye Ibrahima Kasori ale tun ye Alpha Condé ka faga ɲɛmɔgɔ wɛrɛ
Ibrahima Kasori ka ni kiri ni Alpha Condé ka fanga mɔgɔ wɛrɛ kura wɛrɛ ka ɲangili ye kiri bulon kɛrɛnkɛrɛnnen ne a bilalen bɛ sen kan a kama Laginɛ sɔrɔdasi furancɛ fangaw fɛ Ibrahima Kasori Fofana n'ale minɛnen don kabini avril kalo la san 2022 waati ninnu na a tun ye Laginɛ premier ministre ye président Alpha Condé ka fanga waatiw la sisan an bɛna taa ka taa Kader Traoré sɔrɔ VOA Bambara ka lasilikɛla Fespaco kɛnɛw kan Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔna la Kader an ka foli b'i ye ma b'i bolo aw n'u la Kayatu Traoré aw n'u la VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ ani a filɛlikɛlaw bɛɛ ka aw ladɔnniya ko anw kɔni anw bɛ yan Wagadugu Burkina Faso faba yɔrɔ min na yɛrɛ Fespaco parafinna gun jabɔlaw ka fogoba ɲɔgɔndan o kɔni o bɛ a sen kan hali bi i n'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maaw kɔni olu bi o bondori le tara lon bɛɛ ka se ka taa o ɲɛda jaw kan jabɔbonw kɔnɔ ayiwa an tun y'a ladɔnniya ko jabɔndon bon 8 o le labilanen no maaw fɛ o ka se ka taa o ja ninnu filɛ o kɔfɛ fɛnɛ ayiwa dugu yɛrɛ kɔnɔna na yaasa ka se ka dugudenw nisɔndiya ka o mɛndiya ani dunan minnu bɔra yɔrɔ ka na fara Wagadugulakaw kan yan ka se ka Fespaco ni bato ani ka ni jabɔseli ni kɛ ɲanama ayiwa dɔnkɛseliw an bɛ wele ko plateau artistique olu o bilanen no sen kan Wagadugu kɔnɔna bɛɛ ra anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi wulada in na o ye Kwame Kuruma ye yɔrɔ min na o b'a wele ko taxi brousse o yɔrɔ nin kɔni na kɔni dɔnkɛsen kɔni olu bɛ labɛnna sabula Burkina Faso ka dɔnkililalaŋana olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ nin kan yaasa ka se ka maaw nisɔndiya ani ka diya don o bɛɛ fɛ dunan minnu bɛɛ nana Wagadugu kɔnɔ o kɔfɛ fɛnɛ an bɛ se ka min fɔ o ye ko dunan minnu nana i n'a fɔ minnu bɛ ɲɔngɔlɔ théâtre bɔlaw ye ani minnu yɛrɛ bɛ maaw nisɔndiya ka taa an bɛ wele ko Imuru olu kɔni Côte d'Ivoire lakaw kɔni olu fan n'o yan Wagadugu kɔnɔ i n'a fɔ Digwe Cravate i n'a fɔ Clémentine Clé min yɛrɛ tali kɛ sitcom na min ye Ma Famille ye o kɔfɛ fɛnɛ min ye Bukari ye ale yɛrɛ humoriste colonne ye Côte d'Ivoire jamana na olu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan ayiwa mɛ bigula in na ne bɛna kuma ka taa min fɔ o le ye ko o ye min bila sen kan n'an b'ale wele ko rue des Lumières ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka yelen bila siraba dɔ kan siraba min kan o ye jabɔlaŋanaw minnu ye kunkɔrɔta sɔrɔ Fespaco ra olu ka yirimɔgɔninw o bila n'o o kɛnɛ nin kan yirimɔgɔninw minnu bɛ yen o yɔrɔ nin na o ye i n'a fɔ Cheikh Omar Sissoko o ye i n'a fɔ Suleiman Cissé o ye i n'a fɔ Idrissa Ouedraogo o ye i n'a fɔ Gaston Kabore olu bɛɛ ye kunkɔrɔta sɔrɔ Fespaco in na ayiwa yelen sera ka bila olu ka yɔrɔ nin na yaasa ka se ka maaw hakilina jigin ko ŋanaw kɔni min ye jabɔko ye olu bɛ anw fɛ yan yɔrɔ yan nin ko nin kɔni a diyara fasolakaw ye kosɛbɛ ani a diyara dunan minnu bɛɛ ye o senfa ka na Fespaco kɛnɛ kan sabula maaw kɔni olu bɛ ɲɔgɔn kan lon bɛɛ wulada fɛ ka se ka taa ni rue des Lumières ni filɛ ɲanama i n'a fɔ o y'a labɛn cogo min na ayiwa ne bɛ aw ladɔnniya aw ka filɛli kɛ ni rue des Lumières ka jaw ra an ye min sɔrɔ ka bila aw bolokɔrɔ. Depuis ne bɛ Wagadugu ɲinanta ma deli ka ɲinanta ɲɔgɔn ye parce que o ye lumière jeu min kɛ nin n'i y'a filɛ a kɛra ko Dubaï a kɛra ko Amérique e yɛrɛ t'a dɔn a bɔnfin min yɛrɛ fɛ ni nana tɛ fɛ ka taga ne yɛrɛ nisɔndiya ninnu depuis a daminɛna lon o lon min na hali n tɛ baara kɛ a kama. Ka yelen kura ani kimi biri jabɔlaŋana minnu bɛɛ ka yiri mɔgɔnin gbɛngbɛnnin don min gunnen don jabɔlaw ka fogobara ni o ye place de cinéaste ye nin dakabana yelen nin ani kimi finma gbɛma ani binkɛnɛma o tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɛndiya ani nisɔndiya yira maa minnu bɛɛ ye o senfa ka se Fespaco kɛnɛ kan o kɛra projet ye ka bɔ Aïcha Junior fɛ. A ka ɲi fɛn kura ka kɛ jango luna mo bɛna na Fespaco la o nisɔn ka diya voilà population fana nisɔn ka diya parce que présentement an bɛ situation min na a ma nɔgɔ donc ni fɛn kura kɛla a bɛ na ni hɛrɛ ye. Nin sanji datugulan couleur saba ninnu bɛ jigiya hɛrɛ ani dusukasi le kofɔ yelen o ye tile kura bɔnni ye faso kɔnɔ. Donna espace lumière na kɔni a kɔni an satisfaire ɲanama an nisɔn ka di n'i y'a filɛ kɔni première fois yɛrɛ le bɔ Fespaco ra an bɛ fɛn modèle ɲɔgɔn ye. Espace lumière ra walima rue des Lumières ra dɔw bɛna sigi ka o da timiya ni dumunifɛnw ye walima kana foto ta hakilina jigi mara kama. A b'an ka jamana ye cogo ɲa dunan mun nana an fɛ o bɛna bonya fana la an kan o fana bɛna an ka pays fana valoriser. I n'a fɔ aw y'a ye cogo min na nin siraba nin kɔni ale ye kanu don Wagadugulakaw na
ani maa minnu bɛɛ bɔra jamana wɛrɛ kana se ka o senfa ka se nin kɛnɛ nin kan yaasa ka FESPACO min ye Jabolo ka kuma ye ka se ka o bato ani ka u ka nisɔndiya yira nin tun ye Kader Traoré ka kan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa ni tun ye Kader Traoré ka kumakanw ye sisan an bɛna taa nin bɛna dansigi kɛ an ka kunnafoni ta ko fɔlɔw la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ sisan sekondi 1 ka segin ka na a k'an bɛn sɔɔni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Mali la farali bɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Choguel Maïga ka juin kalo o tile 5nan jɛkulu ni sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na o de ye fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o ka kuma fɔlen ni min kun ye k'a ka san 3 baara jateminɛ. Aw bɛ o kuma nin ɲɛfɔ cogo di? Aw bɛ faamuyali jumɛn kɛ a la? Aw fɛlaw ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon a y'aw tulo sɔgɔ VOA Banbara la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa ne balimaw nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ kɔ dɛ. Ni an seginnen ka na an ka Malikura kɛnɛ kɔnɔ ko kura ayiwa ka fɔ ɲɛna halisa an bɛ VOA ka Malikura kunnafoni kɛnɛ de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Traoré de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye ayiwa Angleterre Premier Ministre Keir Starmer bɛ taama la Washington DC ka na kumaɲɔgɔnya kɛ Président Trump fɛ Ukraine jamana ka gɛlɛyaw la i n'a fɔ Président Macron ta kɛra cogoya mun na dɔgɔkun daminɛw la Mariam Traoré. Kunu araba kuma min na pangulun tun bɛ ka ta ka taa n'a ye Washington Britanniquew ka fanga ɲɛmɔgɔ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a bɛ bɛn kuntagalajan de ɲini ka taa Ukraine jamana ma a y'a sɛbɛntiya o kɔfɛ ko nin ko in tɛna se ka kɛ k'a sɔrɔ u ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigi sen kan ko taabolo dɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Putin fari faga Royaume-Uni bɛna a sen don nin baara ninnu na i n'a fɔ jamana tɔw nka an mago bɛ lakanabolo sira kɛrɛnkɛrɛnnenw na ni Ameriki jamana ye a ye min fara a kan Yana ka se Washington, Keir Starmer y'a lase tarata don ko Royaume-Uni bɛna dɔ fara a ka sɔrɔ kan lakanako fan fɛ. Nga Donald Trump min tun ye a lase nin waati laban ninnu na ko Britanniquew ka fanga ɲɛmɔgɔ ka taabolow ka ɲi y'a da kan ko Rusila jamanatigi Vladimir Putin b'a fɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Ukraine kɛlɛ la o min daminɛna Rusila jamana fɛ février kalo tile 24 san 2022. Otan wa an ka ɲinɛ o kɔ a ye nin lase arabadenw ka ɲɛsin u ka hakilina dɔw ma min bɛ tali kɛ u sen donni na o min kɛra waati jan Ukraine fɛ ko n'o bɛ i n'a fɔ tasarali ka taa États-Unis jamana ma ni Rusila ye dangarili wale wɛrɛ ta fɛn min ye hakilina taabolow ye waati jan kɔnɔ finitiriko nasiraw fɛ an y'a ɲini Europe gunkana fɛ k'a k'o kɛ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ye nin fɔ. Ni an bɛ to l'Amérique jamana kan yan nɔ Donald Trump min seginna ka fanga ta ko kura kabini janvier kalo waati la ye a ka kotigisow ka ɲɔgɔnnajɛrɛ fɔlɔ kɛnɛsigi kɛ Elon Musk ni kotigi sɛbɛntiyalenw wasabulonw fɛ tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛna détails lamɛn George Atino fɛ. États-Unis ɲɛma Donald Trump ale fɛ bɛnkan mun bolo n'o bɛna bila Ukraine ɲɛma Volodymyr Zelensky fɛ ni ale ma kɔnɔ ni bɛɛ États-Unis ɲɛmayaso la sini juma o bɛna kɛ sababu ye cogo min na ka se ka Ukraine dugujukɔrɔ nafolo dɔw olu tigiya di Washington ma waasa a ka se ka i bolo mɔnɛbɔ ni marifaw cili musaka ye Ukraine ma. An bɛna bolo n'o bila bɛnkan ɲɛnɛman de la sabula o bɛna tali kɛ dugukolo nafamanbaw kan ni fɛn wɛrɛw kan. États-Unis fanga kɔrɔ de y'an bila ni gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka an sera ka bɛnkan sɔrɔ waasa an ka musaka bɔlenw ka segin an ma wa tagalen ɲɛfɛ an bɛna nafoloba de sɔrɔ. Donald Trump y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko Ukraine kan ka ɲina a donni ko kuma yɛrɛ kɔ OTAN jɛkulu kɔnɔna la wa États-Unis ɲɛma ɲininkali n'o y'a sɔrɔ a bɛna latigɛ walima layidu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta Ukraine ka lakanako ta fan fɛ Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko Europe jamanaw de kan ka u jɔ ni o ye. Ne tɛna layidu ta lakanako ta fan fɛ an bɛna fɔ ko Europe de ka i jɔ ni o ye sabula olu de sigiɲɔgɔnw don nka tiɲɛ n'o k'a fɔ ko an kɔni bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ kow taabolo ka ɲi. K'a sɔrɔ Ukraine ɲɛmaw fɛ layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta olu ka lakana kan o de nafa ka bon olu ma kosɛbɛ. K'a fara sɔrɔ ko bɛnkan kan ne b'a fɛ layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta fana an ka lakanako ta fan fɛ o de y'a to hali n'a kɛra dakuru ɲɛ kelen ne b'a fɛ u ka sɛbɛn cogo min na an ka lakanako o layidu ka se ka ta.
Ukraine ɲɛma Volodymyr Zelensky fɛ ale ka taama États-Unis jamana ɲɛmayaso la waasa ani Donald Trump ka se ka ɲɔgɔn ye ani ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ o ye tamasiyɛn ɲumanba ye sani Donald Trump ale ni Vladimir Putin olu ka se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ayiwa sisan an bɛna Kader ta tuguni sabula nɛgɛw tun tarakira an bolo. Kader, kuma b'i bolo. Ayiwa an ce Kayatu, ayiwa an bɛ se ka min fɔ ka fara min fɔra ka ban o ye ko jɔnjɔndenw kɔni olu bɛna daminɛ sini jumalon sabula a b'a lɔn ko jɔnjɔnba kɔni ale bɛna di sibirilon de nka jɔnjɔn dakabanaw minnu bilara ka bɔ cikɛdaw senkɔrɔ olu dili bɛna daminɛ sini jumalon jɔnjɔn 19 de bɛ yen o bɛna se ka di maaw ma o warida o bɛ ta miliyɔn 2 kan fo ka taa se miliyɔn 10 ɲɔgɔnna ma ayiwa min yɛrɛ ye UEMOA ye n'ale ye farafinna jɛnkulu ye min bɛ anw fɛ yan yɔrɔ yan ale ko a bɛna se ka jɔnjɔn min di o bɛna taa se i n'a fɔ miliyɔn 20 ma ko wɛrɛ bɛ min yɛrɛ ye dakabana ko ye ɲina o ye ko katoliku kerecɛn diina maaw ye jɔnjɔn dɔ bila k'o bɛna se k'a di ja min ye bɔli kɛ ka adamadenya yira ɲanama ani maaw ka ninko ye min taara ka se diinako ma ko o jɔnjɔn fɛnɛ bɛna bila sen kan ayiwa m'a kuncɛ ni min ye o ye ko jabɔlaw kɔni olu sera ka bisimila jamanati kuntigi fɛ min ye kapitɛni Ibrahim Traoré o jabɔla ninnu min tun bɛ o kunna o ye Mali ka jabɔla ŋana dɔ ye min ye Cheikh Oumar Sissoko ye ale taara a yira jamanakuntigi kapitɛni Ibrahim Traoré ko olu kɔni olu ka jabɔ ye min ye o ye ka se ka u yɛrɛma hɔrɔnya yira farafinna kɔnɔ jamanakuntigi ko ale bɛ min yala jabɔlaw fɛ o ka se ka adamadenyaw nusɔn jigi ka yira ko o ka baara kɛ min bɛ se k'a to o ka jamana kɔni sifinnakaw olu ka se ka baara kɛ ka jamana dɛmɛ a bɛ taara taabolo min kan i n'a fɔ an b'a yira Mali, Burkina Faso ani Niger kɔnɔ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ aw fɛ VOA Bambara tɔgɔ la min ye FESPACO ɲɛɲɛ a n'a kunkun ye k'o lase aw ma. An ka foli b'i ye Kader ayiwa sisan k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala an bɛ taa Ukraine jamana kan a yirala k'a fɔ ko cɛw taɲalen don Kyiv dugu kɔnɔna la ka taa Ukraine tilebiyan fanfɛla la ka sababu kɛ fagalibaw digilen u la kɛlɛkɛdenw minnu bɛ taa ka taa fitinɛkɛyɔrɔ ninnu na ayiwa caman bɛ faga Ukraine jamakulu caman bɛ kan k'a fɔ ko olu hamiyalen don ka kɛɲɛ n'u ka siniɲɛsigiw ye ayiwa an ka Mariam Traoré ka laseliw lamɛn a kan. Nin tasibila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye finitigiw tɔgɔ la minnu binna kɛlɛdaga la yɔrɔ la walankatalen don Kyiv nin foto camanw na jaw b'i ye i bɛ mɔgɔ caman kunkolo ye ja minnu na k'u to u ka nisɔndiya waati la a duguma kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen de bilalen don n'u ka cɛfarinya yanka bonyali ye k'a sɛbɛn ko gloire aux héros kilomɛtiri 600 bɔɲɔngo de bɛ Kyiv dugu ni kɛlɛdaga cɛ nka yɔrɔw ka dɔgɔ min bɛ se ka kɛ i n'a fɔ nin yɔrɔ in ɲɔgɔn min bɛ nin kɛlɛ in misimisi yira yan nɔ cɛ minnu si birintilen don n'u ye cɛfini ta k'u ka jamana kɔkɔrɔma don olu ka fotow b'i ye kala sa kaburuden minnu filɛ nin ye kaburuso la dugu kɔnɔ olu kɔfɛ a tɔ fanba bɛɛ lajɛlen tununa a filɛ mɔgɔw bɛ min mɔgɔ dogolen bɛ u bagabagalen don Alex Kamavoski sigilen don Allemagne jamana kan nin y'a san 30 ye a seginna ka na a yɛrɛ wolodugu la min kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye a fɛ kabiri kɛlɛ daminɛna cogo min na a bɛ se ka n'a ka bugulatigɛ gafew kuraya nka a nana ye ko a teriw n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen tununa nin ye subahana ye Kamavoski ko cɛ caman de bɛ u ka nin dugu kɔnɔ minnu sisan bɛ se ka to u ka taa kɛlɛdaga la nka k'a caman kelen don k'i dugu u ka togoda fanfɛ dugumisɛnninw caman kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka bali ka taa kɛlɛdaga la Kyiv bɔlɔnkɔnɔnaw la kabiri février kalo daminɛ waati VOA sera ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ fanba minnu ye u ka bɔlɔnw kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun ye musow de ye a fanba y'a sɛbɛntiya ko gɛlɛyaba o de binna u kan kabiri u ka cɛw taara ka bɔ dugu kɔnɔ ne kɔni ye san 70 musokɔrɔba de ye tiɲɛ don k'a fɔ ko ni cɛw tɛ yan gɛlɛya don a gɛlɛya ka bon kosɛbɛ musoncininw de ma sabula ni cɛ bɛ so a bɛ denw lakana wa a bɛ musakaw fana bɔ gɛlɛyaba kɔni don tiɲɛ yɛrɛ la Якщо чоловік вдома, то він не тільки защитник. Dugumisɛnnin caman ka fara dugubaw kan Ukraine tilebiyan fan fɛ caman binnen don gɛlɛyaw kɔnɔ nin waati ninnu na k'a sabu kɛ a dugu cɛw bɛɛ lajɛlen bolila nka Kyiv dugu kɔni jatilen don i n'a fɔ min ye gɛlɛyaba sɔrɔ ka tɛmɛ Ukraine jamana dugutɔw kan kabiri kɛlɛ daminɛna u ka jamana fanga ye a sɛbɛntiya k'u ka dugudenw n'o hakɛ tun ye mɔgɔ miliyɔn 52 ye san 1991 waatiw kɛra
miliyɔn 32 ye san 2024 waati. Da, dużo. Dużo sɛgɛn ka yan. Ni mene la siran kosɛbɛ mɔgɔ camanba de tagara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa Ukraine yɛlɛ yɛlɛmana pewu sabula mɔgɔ caman taara ni ye dusukasi koba de ne yɛrɛ teri ani n ka duden bɛɛ lajɛlen taara ni dusukasi ka bon kosɛbɛ. Angelina Bondar si ye san 15 ye. A sigiɲɔgɔn caman de fagara nin kɛlɛ in sen fɛ. A dɔw talen do kɛlɛdaga la. A teri caman wɛrɛw be minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka dugu bila k'a sabu kɛ u sisan hakɛ sera min b'a jagoyaw kan u ka taa kɛlɛdaga la. A ko k'a b'a dɔn don dɔ la ale sisan hakɛ denmisɛnninw olu de bɛna Ukraine jamana jɔ nka k'ale yɛrɛ ma labɛn ka nin gɛlɛya in wuli ka bɔ yen. Ayiwa sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan ka taa Siyaka Tarawele ka maanaw lamɛn a kan. Kari muso kɔrɔbalenw ta 2006 éliminatoires tako fɔlɔ ɲɔgɔndanw kɔsegini hukumu kɔnɔ Burkina Faso ye sebaya sɔrɔ cilu 4 Burundi kan cilu 1 a ɲɔgɔndan tɛna kunu araba février kalo tile 26 san 2025 na stade du 26 mars la Bamako. Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ Pascal Sawadogo y'a yira ko gɛlɛya sɔrɔla labɛnniw na hali n'a y'a sɔrɔ Burkina Faso bɛna nin yɔrɔ ta éliminatoire tako filanan kɛnɛ kan octobre kalo nata la. Il faut se dire que ce deuxième match est encore mieux élaboré k'a fɔ ko ɲɔgɔndan kɔsegini labɛn cogo ɲana muso sɛnɛntɔlɔntɔnw tun ɲagarilen don u tun b'a fɛ ka se sɔrɔ vestiaire kɔnɔ mobili kɔnɔ kana terrain na a bɛ dɔn ko muso sɛnɛntɔlɔntɔnw tun bolow bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ n bɛ to k'a fɔ waati bɛɛ n'i b'a fɛ muso sɛnɛntɔlɔntan ka jaabi ɲuman sɔrɔ a ka kan an ka bila labɛnniko ɲuman hukumu kɔnɔ ka voyage sira ta kalo tile 20 ka na ɲɔgɔndan ta kalo tile 23 faratiba de b'o la n'i b'a dɔn ko muso sɛnɛntɔlɔntɔnw bɔyɔrɔw tɛ kelen ye o de la ɲɔgɔndan fɔlɔ kɛnɛ kan an ye occasion caman sɔrɔ ka an ye caman jɛ balontan bɛ labɛnni de kofɔ ɲɔgɔndan fɔlɔ la professionnel 10 minnu welela 7 yɛrɛla yɔrɔnin kelen ko segini fana na o kelen tun don nka labɛn yɛrɛ o kɛra Bamako yan de an tun ka kan ka voyage sira ta kalo tile 17 ka an labana ka bɔ kalo tile 20 sɛnɛntɔlɔntana dɔw bɔra Chine karambu ye dɔw minɛ terrain kan k'a fɔ dɔrɔn denmisɛnw tun sɛgɛnna ɲɔgɔndan fɔlɔ don ɲɔgɔndan filanan na an ye occasion caman sɔrɔ ka se sɔrɔ labɛn dɔ tɛmɛnen kɔ. C'est pour dire que les peu de séances qu'on a pu travailler ensemble, ça donnait les résultats qu'on a donnés. Tagali la hakilina jigina Burundi bina kanankolo Burkina Faso ɲɛkɔrɔ cilo 1 tako filanan kɛnɛ kan n y'a fɔ cogoya min na Burkina Faso ni Togo de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan min ye Mali musolakaw ye olu ni Cap Vert taw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ hakilina jigina ɲɔgɔndan taga ni ka segin na Mali ye se sɔrɔ Gabon kan tagali la Gabon bina kanankolo Mali ɲɛkɔrɔ cilo 6 kɔ segini na Mali ye se sɔrɔ cilo 4 Gabon ɲɛkɔrɔ cilo 1 VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kalaseli don. Ayiwa nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn minnu sɔgɔ ka nin kunnafoni ninnu lamɛn ka fɔ ɲɛna a b'an ka kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voa.com walima an ka pagew kan Facebook ani Instagram kan jɛmukan nin labɛnna Blanche Sanu fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn sini. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bɛ a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8?
VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ